to kira sa ni wazin turlan janina billahi ni islamo te hine nyona me bodinela na la te me bodinela ntorla sache na fala misiri primera ni be jola na islamo yele de manante hine nyona wa ne wazin me bodinela na la na kira te me bodinela ay abana ay ne oboneni sila ka flembulo nteseljita ntata billahi ntata bi nteseljita bi nyen banenu ne kira mako wazin na fala jin dungudo ibini ri misiri la na aslama de manante hine nyona ante hine nyona akai bitakowa masika na wole blogo karamako bega wole ko wenzen ay wole wenzen te karamako ala ntala abana kine bemine nam ho uligana ni abanindi ni bedo dine orla ne karamako wenzen tesla mayala bintala sini ho nganti wajibia ibe wulise beta sarefi ibe ta fo sare ko mako jonjon bala nyoninga diminga de sonta yukla benga nawa fe nga waslamia lela be bodinela abe wono ke kilendora le islamia la na ija bokara mugala walni ebe na boslamia la doro ko gono go bega islamia blaria mu yele ko sebe na bonna de muna kine ni e bora ne bi balo sora me bolo soro tenye srala wala mbe boslamia la kan komi ko itanye nyine kine ete tugi fa ko kan nde tugi ko te chenega nete chenga awo kine nete chenga e boslamia la muna e bo kundonwa eske islamia ko be ko la islamia kan o ka islamia no nawa kojme asame ki nyini ngadi ai eske anga islamia sisa na manyere ni islamia o te hine no na esko islamia aywa ai eske ni hine te ko kola makaribe no kola o kante se gi ka kun fo mune e bo kunyini wa ni bo kunyini ta sare wele kana o te fe demseni o te fe on sare ntorola karaba wa je nyani na nai jake kana duala awa ken do ete mo wele do e kata sakine e kata e de nation de be sanna ni bagila te bagi soro wallahi fo te ko fadanga mai ngwe e be sunguru ntama o te bagi soro fo ta ke fadanga ko nalate sara wele kana nte dinela ntala meke budai billahi meke budai me do budai la wallahi sela ga flente seljita ni seljita sela ga fala kana shiwere jam ntala anga hine nyogona sa billahi anga hine nyogona ni mini mingaka ayo do tige masa ha ni karama go wezen kireten kaburu de ya ha nkene mana ka konna mai abuka dudi mugo munuma du tole pane na karama go be sella jentu ngodo ate mirla luka dutere na renga sole alaje ngasole sokuru kale ne ba kono ngani yenye misirila iwa foko villa de bengaso ha ate hina karama go la toshi na kutubala ne bola seli ane bola seli kutubala nte dinela bi abana nen baneo bilal na indilinte so deso amchine ba ne ba karamo ko wenzene ga wenzea adini ya ite nyama ikata na abana alla indilinte sanwe ni bani di abana pe ni bana salam alaikum sara me sey takana e mun mana kodi mo bi foite mo la me sezi ko de ne sia che nu mandi ne re karamo esi me sigi chogodi ko be chogodi ça va Dieu merci che ni mo yi fo quoi ibe mo la me e mane fo français la e ne fo bana ngani salam alaikum et islamia che sare kuma bare fo sa che ni mi wole na sai fana sa ha mo ko famusa karamo be za kan ne re tu mo jonjon ba de bila foke ne re mo ko be law il faut la guitare fo ai e fo la guitare anjati muso lo me anjati aga donula anana bara do ki fe ya agawa aga kuma bai wallahi pate nyanga dude ma nyanga du ay mele bi ako ka be fika bolome wa bara yoro la nyangu ya buya ni lui wa ubala ka kondia
ɔ k'a bɛ fɛ k'i ka nasi dɔw labɛn k'a d'a ma ne ko a ma k'ale ye dagantigi de ye n ko kɔndiya tɛ foyi k'a la. walahi dagantigi de ko ye. nka sare ne tɛ diinɛ la ne ye diinɛ ne ye silamɛya bila. karamɔgɔ wɛnsɛn kuma ɲɛnɛma fɔ mɔgɔ ye sa. sare n y'a f'i ye sa n tɛ diinɛ la n tɛ filɛli kɛ maa si ye bilen a bɛɛ ni ala de cɛ walahi bilen n tɛ filɛli kɛ maa si ye bilen n bɛ n ka ŋaniya siri ni ala cɛla la n tɛ maa si dɛmɛ bilen o banna o. ne ko i kunkolo de bɛ ka tiɲɛ wa walima i salama bɛ dɔrɔgu de ta. sare n bɛ fɛn ta min ka jugu ni dɔrɔgu ye walahi n bɛ fɛn ta min ka jugu ni dɔrɔgu ye sare n tɔɔrɔ la n ka ɲi. a ka ɲi ta an ka nin kuma bɛɛ dabila sa e ye ne wele kun jumɛn de kan. i wele kun ba y'o de ye koyi n bɛ ka nin wele de k'a f'i ye n ko n'i ma ɲɛ misiri la bilen a kana bali i la bari misiri kɔnɔ n'an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na n t'a la bilayi ne karamɔgɔ wɛnsɛn t'a la sare e yɛrɛ k'a lajɛ sa ko dɔw ta i k'a da i ɲɛkɔrɔ n'a fɔra silamɛya la dɔw bɛ yen etaziw b'u bolo bilayi a bɛ 15 bɔ hali n'u sara u mɔdenw bɛ don a kɔnɔ u mɔden u fufafuw bɛ don a kɔnɔ an karamɔgɔw b'olu laseli sare an ka du terrain kɔnɔ sokuru kelen de b'a kɔnɔ o faamu sa. karamɔgɔ wɛnsɛn n'i ma sabali e t'a tɔ ye ɲɔngondenya de. awɔ c'est des jalousies. je suis jalousie c'est pas. ala ni kira cɛ e bɔkun ye diinɛ la nin de ye. bɔkun ye diinɛ la nin de ye silamɛya la n'an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na n t'a la. hinɛ tɛ ko min na n bɛ kɛ buda ye bilayi hali n'i bɛ budaw fɛ yen walayi maa bɛɛ ye kelen de ye budaw fɛ yen maa bɛɛ ye kelen ye nka silamɛya la n'an bɛ ɲɔgɔn fisa ɲɔgɔn ye n t'a la. ne y'o de f'i ko ni ne tɛ maa tɛ sɔrɔ ka tiɲɛ f'i ye n'i y'a mɛn kakalama e karamɔgɔ wɛnsɛn de don. a ka ɲi. e yɛrɛ tɛ karamɔgɔ ye kɔrɔlen i tɛ ayi ne b'i dɔgɔya parce que e de ye ne wele ka ne dɔgɔya sisan ne bɛ tiɲɛ de f'i ye dɛ i ka jeli de ye ne ye. sare n'i tɛ kɔgɔ kɛ na min na ka na mansin k'a la. ayi kana n dɔgɔya. i ma foyi fɔ i fana ye kuma sidɔnbali de fɔ. bilahi kana n dɔgɔya. i bɛ wele ka nɛni mun na. sare ni n dɔgɔya n bɛ n tigɛ fili la. n bɛ n tigɛ fili la. ayi karamɔgɔ bɛ n sɛ i kunkolo cɛ. sare ni n dɔgɔya ni m'i sen kelen cɛ i ka tigɛ n na. ayi sare ni san fɛrɛ cɛ a dabila. ne tɛ n ta i fɛ. walayi je suis pas complètement. Je suis pas complètement quoi. karamɔgɔ bɛ sɛ si tu n'as pas regretté on doit te frapper. bilahi on doit vous frapper. Wallahi, moi je ne regrette pas. Il faut que tu dois causer seulement. Ok, billahi, il faut continuer. Faut continuer, je vais te tirer ma. À peine arrête, je vais te tirer ma. Non, tu me connais pas. Même une fille. Kana fo ibi wasone la sa kosa na e pole ko di varke na mulbali ata. Ne be français fille koy. Ni ma kana ne ba fille. Voilà, mena kelen de fille. Karamɔgɔ wɛnsɛn. Wallahi i bɛ tabolo mun kan. Ni ma blata, ni sara dɔrɔn i bɛ taa jahanama la. Voilà, Dieu le veut. Billahi Dieu le veut. Ni ça frère te Dieu le veut. Si Dieu n'est pas levé, toi tu vas mourir. A ben ala tu as qu'un tassaré. Voilà. A qu'un. Si tout le monde me descend, Dieu me prend. Voilà, Dieu me prend. Si tu peux faire quelque chose, il faut le demander. C'est bon. Voilà, c'est bon. Voilà, on a qu'à terminer. Allez, bon salam. On a qu'à terminer. C'est Yorobi. Kuribashiti la. Abeno. Alhamdulillah. Kina ne joy. Anakabela karamɔgɔ wɛnsɛn ka seli. Ayiwa bisimila. Y'a ɲɛfɔ ye. E de karamɔgɔ wɛnsɛn. Ayi ne don. Ni ne don wa? Ne de ye wɛnsɛn. Ayi komi aw yɛrɛ bɛ yan. Ne ye maliyɛn den de ye. Maliyɛn den 100%. Ne bɛ baara kɛ Arabi Saoudite. Karamɔgɔ wɛnsɛn. Olu ye mabɔw ta yɔrɔ ye. Voilà, komi silamɛya tɔnba dɔ bɛ yen. Olu ka baara de ye ka u silamɛɲɔgɔnw dɛmɛ. Silamɛya ka di minnu ye k'olu dɛmɛ ni wari dɔw ye parce que u bɛ wariw de fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔ mun kan a ka silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la ka o wari d'u ma pour que a k'a yɛrɛ dɛmɛ ka matɔw dɛmɛ. O ye hakilina ɲuman ye nka est-ce que sare sabali sa cɛ sabali sa aw ni kama o. Ne ni tɛ o. ayi a ma nin kama. est-ce que ne ni ayi dabila sa. silamɛ yɛrɛ tɛ kuma tan. a banna. sigana bɛ ta yen. alhamdulilah. ne fa. Papa wɛnsɛn. Kine n y'a f'i ye ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yɔrɔ la ni mɔgɔkɔrɔbaw ma kuma kana kuma i da di. alhamdulilah ne fa. voilà tɔgɔ duman jamu duman. ne tɔgɔ Saka. alhamdulilah Saka Kuyate. Voilà. i sera a tigi ma. ne karamɔgɔ wɛnsɛn dɛmɛ min don silamɛya in na ala de b'a dɔn. misiri tɛ fɔ ne kɔ koyi hali sisan ni nana dɔrɔn selilaga de filɛ nin ye i y'a ye n ye lansara de seli k'an sigi yan. awɔ wala i sera a tigi ma. wari kɔni bɛ ne kun yan. awɔ. patron sisan n'a ma ɲɛ i bɛ ko kɛ i kan k'a kɛ silamɛ de ye. sare sabali sa sare ala kama sa
e nana cɛ jɔn min ne ta kun tɛ silamɛ ye a ka sabali cogo di e ye kuma min fɔ yan sisan cɛ sabali sa cɛ ne y'a fɛ n ka silamɛ kinɛ i dabɔ la kinɛ bilahi min haramu de i b'a fɔ k'i bɔra silamɛya la kinɛ nasɔli min haramu de ne yɛrɛ mun kɛ e y'o mɛnɛ dami n fa hali ni ne b'a dɔn ne ye silamɛ ye bilahi hali ni ne yɛrɛ b'a dɔn ne ye silamɛ ye ŋaniya de don silamɛya tɛ da ye koyi dala kuma tɛ n ko ŋaniya de don maa caman bɛ seli bila o ŋaniya ma ale m'i kanto yan sisan k'a ni silamɛ tɛ jɛ k'a tɛ silamɛya ko foyi la ala ne bila ko ne ka t'i wele k'a bɔra silamɛya la Kinɛ. k'ale selilaga filɛ k'a tɛ seliji ta ala cɛ sabali cɛ ala kuma sa Sabali sa. ala de b'a dɔn walahi ne ye silamɛ de ni ala de kira tɛ ne ye silamɛ de ne fa silamɛ n ba silamɛ n mɔmuso silamɛ n mɔkɛ silamɛ n yɛrɛ silamɛ ayi den e i b'a fɔ k'i bɔra silamɛya la ala n ko silamɛ denmisɛnninw mɛnɛ mori ne bɛ denmisɛnninw kalan su o su wala a sera a tigi ma walahi i komi awɔ je vois que bɛn tɛ ka kɛ kow la ne bɛ taa fɔlɔ n'a komi i ka numéro bɛ n bolo déjà i ka numéro b'an bolo ayi aw kana nin wele bilen n bɛ mɔgɔ n dɔnbaga dɔ bɛ yen aw kana taa sa n dɔnbaga dɔ bɛ yen nɔ n bɛ aw ni ale yira ɲɔgɔn na ale ye silamɛba ye ka tɛmɛ nin kan sɛrɛ o y'a fɔ cogoya ye jumɛn sɛrɛ o y'a fɔ cogoya ye ala k'i sara bilahi ne bɛ ka baga silamɛ tɔ ma e de ye kafiri ye bilahi n'i tɛ n dɛmɛ n kunkolo la i da bɔ a la ni nin taara an b'a kuma kɛ an t'a kuma kɛ ne fa ne de don walayi i sera karamɔgɔ kana taa ten sa ye n fa i bɛ taa i bɛ ɲininkali kɛ kɔfɛ kare in na k'u ka Usumani ka yɔrɔ yira ale kɔni murikalanden qualité e ma ti karamɔgɔ bɛ n sɛnɛ ma wa e ma ti karamɔgɔ bɛ n sɛnɛ ma an bɛɛ jeliw ni mabɔw de ɲɔgɔn kan yan cɛ Arabie Saoudite cɛ n tɛ n t'a fɔ ni sanpɛrɛ tɛ i b'a fɔ i bɔra silamɛya la kungo gɛlɛya ala k'o sara a bɛɛ jɛnɛba nalen e y'o k'e donn'o la kinɛ ye taa bon kɛrɛfɛ ne ni n ka dimi sinon tɛgɛ bɛ s'i ma n'ala ni kira cɛ kinɛ ma foyi sera fa ka bon kɛrɛfɛ est-ce que ne ma tɛ silamɛ ye wa a ka ɲi est-ce que ne ma tɛ silamɛ ye wa ne bɛ taa sani parce que e tɛ malo ko fo est-ce que malo ne a ma tɛ silamɛ ye wa kana n'i da ko ne la ko ni cɛ walayi ni nin kun ye ko kɛ o kɔrɔ ala ko tɛ tiɲɛ ala k'o fatu bilayi ala kana ɲɛ suma fo n'o sɔrɔ a ma ne ka wari ko bali de kinɛ bɔ ɲɛkɔrɔ ni ma se jigin k'i ni mugu den fara sisan batara ma bilalen ninnu aw ma garisɛgɛ min n'a bɛ n bali garisɛgɛ la mun na a siri den ninnu kinɛ e tɛ taa ɲɛ o bilayi e tɛ don da la ne ye donna da la ne bɛ bɔ fenêtre fɛ walayi